Bozo. Bozo. Bozo ni muna mai. Muna. Bozo. Ni te chuko ya korole ne. Bien jigina ni elle jigin mama sere bozo ka boy kolla. Non, elle est vraiment pas ça. Mais je vais te lancer mon premier fin de ta. On y est là où elle a besoin. Il y a des fins d'abord pour moi-même. Où est de là les fins d'Allah? Mais tu es. Je ne la fille. Il dit c'est mon génétique pour la télé. Maintenant, quand on dit Aïe. C'est le cas de ce qu'on a pas besoin. Il y a mon kene l'état, mon ébilla, quand on a ce qu'on a pas ça. Et quand la casa me voit. Quand on a ce qu'on a, et là de ce qu'on a pas pour le mouna. Il faut pas souvent ou non faire la chose. Hein? Bozo, à quel niveau passer? À quel année pas passer? Le problème c'est que de ce qu'on a pas parce qu'il est féminin. Ni marque, ni des jouets au bozo. Non, il me l'a dit, il m'a dit que faire la chose. Bon, mais na mufina, ni me rien quand dans la vaille. Il te donne les femmes sauvages. Ni a fini na nega génétique ici voilà. Ni constater que nous on a même fini ouais. Il clobina. Clobina. Mais il te le soigne on a ta maison. Bozo. Kana de soigne on a ta. Ça va aller mouler ça. Non mais tu l'as. Aïe mon bel ami t'es trop là. Mais il a averti il était qu'à son. Bozo emu ta la casa mu bega boyno kaya. Na ala kama ake ala yele kama ye femi te ka kuya ala doron kama hidi. Ala kele pe kama. Bozo ide selu wa please. Ni kele na ni ma mu ji ko na kuma kinya mu do je ka ko. Wo dalen talare. Ah? Bozo sabalisa. Idalen de ka kuma laro. Sabalisa. Ala kama murubla, ala kama. Yo mu ga fi. Murubla ala kama, ala ko songi deli mu. Ni ma frani la ni mi fa ya no me ga fi. Awo me murubla ala kama. Mi deli ala kama. Ni kuma fa na. Murubla Ko saboso. mu kera. Ne ga jina ki da bo. Sabalisa bozo. Ikulo bina. Ala kama murubla mi. Ni ga kuma fa na. Ni dai ngara kungo yang bono koi. Ça va, alhamdulillah. Non, mais ni era set of la chose ça. Oui, agato tane, agato mi personne ya mais. OK. Akra chuguti, est-ce que bolo no kena makisi dala na? Mais et puis sina ngulu filal sabarati sina. Yara ni bol ni kona juga be. Chugudita. Ita taka panati. Buzo khalega no kimuti fona timbuti. Ko iko chugudi? Habe fona lado. Tete na tare yere fa. Aba mutwena. Wallahi ala Wa fadim na ulala wa ube akilo ga hunde ba. Nete ko ngero bozo da daina bozo kungi ala yere ma keleno ina fa mo mi kunye dozi deta.
ala farala ne kan ne kɔni sera k'an yɛrɛ kisi mais an ka taa I yɛrɛ ɲɛ k'a ye kɛ a bɛ kɔnɔna la ye ne bɔra ka nin so kɔnɔna in dɔrɔn de to yen D'accord, ni min don ne yɛrɛ bɛna bɔ a kalama sisan. An ka taa. yɔrɔ muru b'a bolo papa Ah? muru b'a bolo Muru b'a bolo fa de bɛna wula la k'a bɛ muru tunu ne na. an ka taa ni ne ye bila ka taa école de la walima ne ye bila ka taa dɔrɔgu ta de la e b'o fɔ ne ɲɛna bi mais ni mun ye han e bɛ kɛ mun den sugu ye han I mana diɲɛ fɛn o fɛn fɔ n b'a k'i ye han I t'i ta kɛ bilakoro ye école la ça veut dire quoi hein c'est pas quoi le problème Il fait la pas de là. Les derniers cas de tout. Non, mais il a bon là. Non, il a voilà. Il doit. Ne man John Joro la ni ni chien to d'état. Il faut à tout temps. Eh, après tout, vous m'avez quand on voit. Ni ka tuyi. Akan pesa, akan ya mak. Ni ka tuyi. Ni dia la kamaya. Eh, kana do ni jura mi ki. Sabar. Ati setengah nak turun wala. Jadi nak ala posu. Mais ça veut dire quoi? Abni na minge. Dieu dongo do kokura. Ah? Sekarang ni dia la posu. Néa. Avance. Mun kelen de bɛ jɛ mun kelen de bɛ jɛ so in kɔnɔna la mun kelen de bɛ jɛ I ka ɲɛnamaya kɔnɔna na mun bɛ k'i bali ka kalan kɛ mun bɛ k'i don ni mankan ko ninnu na n bɛ fɛ k'o fɔ n ye quoi mun de bɛ k'i bali qu'est-ce qui se passe à la fin I b'a fɛ k'an faga de ya min ɲininka kɛ I b'a fɛ k'an faga de ya denmisɛnninya bɛ se ka kɛ wuluya ye wa denmisɛnninya bɛ se ka kɛ wuluya ye diɲɛ don o don ko kura diɲɛ don o don ale de tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ da kare kɔnɔna la ne yɛrɛ nimisara nin wololi yɛrɛ la a bɛɛ n'ala ni kira cɛ mais il regarde a bɛna ka diɲɛlatigɛ don bɔgɔ la dɔrɔgu à son âge il faut voir non vraiment tu m'as déçu quoi bonɲɛ kɔrɔ I ka taa tɔgɔ lajɛ ba ye ala y'i ti donja mɔgɔ la non nin dépassera trop I b'a dɔn kuma tɛ kɔrɔ n'i ye ko kɛ sabaga la a bɛ san n'a ye wa n'i y'a kɛ mɔbaga fana na a bɛ mɔna ye e min sara a wolo la diɲɛlatigɛ don ka ca dɛ nin ye donjan kuma de I kuma ka tɛ ka nin fɔ pewu hali n'a sɔrɔ e diminen don non n'a ka diɲɛlatigɛ kɔni bɛna bɛn dɔrɔgu ta kɔni ma kɔni ala k'a fa siɲɛ kelen an bɛɛ ka e man ka ala deli o la non I m'a ye misiri welela ka bɛn n'a ye mais o ye tiɲɛ de ye halala tɛ kuma dɔw fɔ a man ɲi o ye tiɲɛ de o ye tiɲɛ de ka sɛgɛn ka den bolo ka sɛgɛn ka lamɔ I ka diɲɛ fɛrɛ bɛ don la ka tila ka taa mun dɔrɔgu ta la tuguni an bɛ mun fɔ ça veut dire quoi mɔgɔ tɛ tiɲɛ ka tila ka ɲɛ I bɛ ala de deli a ka ɲɛ dɔrɔn komi ko in yɛrɛ bɛ taa fɔlɔ sanni a ka nin ko ninnu jɔ an ma hakili de sigi an bɛ se ka dilan cogoya min na mais san'o cɛ n'i bɔra kɔni ne bɛ taa tile an ka so dɛ parce que ne ni bozo fila du kɔnɔna la yan bozo min b'a kan fo n'a tɛ ne yɛrɛ de faga parce que a tile kelen yɛrɛ de ma sɔn k'a fɔ ko ne y'a ba ye o dɔrɔn de kelen dɔ k'a sɛgɛn sinon n'a danna ni e ta ma foyi t'a tɔɔrɔ. d'accord problème t'a la n y'a faamu ne yɛrɛ bɛ tila ka kuma bozo fɛ n'ala sɔnna mais en attendant n yɛrɛ bɛ taa duma la. Eh, Anche. aba anche. Sono solo Baasi t'o la. Aba. A kɛra cogo di? Dɔnni? Bozo. Bozo?
E ka mun b'a bolo ou bien a ye mun de kɛ foyi n nana dɔrɔn a nɔfɛ an ka taa ekɔli la ka taa ekɔli la awɔ o ma mun ye n terikɛ dɔrɔn de don depuis quand teriya bɛ cɛ ni muso cɛ han depuis quand teriya bɛ cɛ ni muso cɛ bon à partir d'aujourd'hui a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛma ye n ka nin ye n ka so yan ko bozo bilen dɛ parce que aw denmisɛnninw filɛ ni temps dira aw ma aw bɛ tiɲɛni de kɛ tasuma ni kɔrɔmugu ma ye ɲɔgɔn kɛrɛfɛ tigɛ ekɔli la taga la n bɛ tila ka min fɔ bozo ye bozo yɛrɛ b'o mɛn ni mun ye ah aw ma bɔ fara kɔnɔ fɔlɔ aw bɛ manamana ko la